An balima bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an ka foli ani waleɲuman bɛ ka taa aw bɛɛ lajɛlen ma fo yan fo aw sigiyɔrɔ la k'a fɔ aw ɲɛna aw bisimila aw ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw kɛnɛ kan min bɛna walawalali caman k'aw ye Mali kibaruyaw ani diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la. Farafinna ani Faransi ka ɲɔgɔn kunbɛn tɛmɛnen kɔfɛ Mali jamana a bɛna lajɛrɛ belebele wɛrɛ bisimila janvier kalo tile 27 ani a tile 28 CICB kɔnɔ Bamakɔ conférence de l'UPCI ni o ye silamɛ jamana olu ka wasabulon kɔnɔ mɔgɔw ka jɛkulu délégation 48 olu de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ in kan kuma ɲɔgɔnyaw bɛna boli fɛn min kan banbaganciya wale kɛlɛli ani lakanako silamɛ jamanaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. Honorable Buna Cham a bɛ ɲɛfɔli k'an ye Amadu Jara ka ɲininkali galamani na an ka ɲɛjɔ o la. An ka jamana ye jamanaba de an ka jɛ n'o ye parce que ala ti fɛn di maa ma siɲɛ 2 san kɔnɔ. An bɔra sommet de Bamako la sisan n'o ye farafinna ni tubabu faransi ka jɛ ka sigi ka kuma bi n'an bɛna silamɛya umma bɛɛ n'o ye maa ma ye silamɛ jamana fɛn fɛn y'a yɛrɛ ko n'olu ka ɲɔgɔn sɔrɔ Bamako u ka parlementaire n'o ye u ka cidenw ye u ka députéw ye olu kana sigi kuma pour que jamana in kɔnɔ je crois que o ye hɛrɛ fɔlɔfɔlɔ ye. Donc Bamako bi a bɛ comme kunun an kun ye farafinna ka capitale ye mais bi an ye diɲɛ fɛn fɛn k'a ye silamɛ ye jamana 50 ni jamana 7 ɲɔgɔn olu ka capitale de ye minnu ka ɲɛmɔgɔw n'u ka parlement cidenw ye u bɛna sigi ka kuma Bamakɔ. O ye hɛrɛ kura ye ne ɲɛna nin ye hɛrɛba ye ka fara kɔrɔlenw kan. A laɲini ye mun ye a laɲini ye k'a dɔn an bɛ tɔɔrɔ min kɔnɔ an ka jamana bɛ tɔɔrɔ min na bi an bɛ se ka fura jumɛn sɔrɔ pour que ka se k'o tɔɔrɔ in ka lajɔ. O tɔɔrɔ ti tɔɔrɔ wɛrɛ ye comme an bɛɛ b'a dɔn silamɛya de tɔgɔ la maaw bɛ ka faga bi silamɛya de ka couverture kɔrɔ maaw bɛ ka profiter ka ko kɛ. N'o silamɛya kelen in mɔgɔw y'u ɲɛsin anw ma k'a fɔ an b'a fɛ ka n'an sigi aw fɛ ka kuma ne ɲɛna an b'an bolo fila dayɛlɛ k'u fɛ pour que vraiment fɛn min bɛ se ka kɛ o ka kɛ ka ɲɛ. Hɛrɛ caman bɛ ko in na hɛrɛ fɔlɔfɔlɔ min b'a la o ye ka yira maaw la k'a fɔ jamana in ye jamana normal ye mais gɛlɛya de b'a kɔnɔ wa gɛlɛya min b'a kɔnɔ ɲɔgɔn faamuyabaliya o tɛ mais jamana min gɛlɛya min b'a kɔnɔ maa wɛrɛw fana si man ka gɛlɛya la n'o ye maa minnu bɛ sen don a la n'o ye bandiw ni tiɲɛnikɛlaw ni bingalikɛlaw ye o bɛ se ka kɛlɛ cogo di kɛlɛ ti mɔgɔ kelen ko ye an b'a dɔn diɲɛ bɛɛ bɛ ɲɔgɔn na bi diɲɛ jamana bɛɛ donnen don ɲɔgɔn na i bɛ bɔ i ka so i bɛ taa dɔ wɛrɛ fɛ yen ka sɔrɔ i t'a dɔn yɛrɛ min kɛ mais i ka laɲini ye min n'o ye tiɲɛni de ye tiɲɛni kɔni ye tiɲɛni de ye a bɛ se ka dépasser ka taa yɔrɔ bɛɛ an ka laɲini an ka sɔrɔba fɔ min bɛ na kɛ ko in na o de ye k'a yira diɲɛ jamanaw la k'a fɔ anw ye jamana normal ye mais an bɛ gɛlɛya kɔnɔ a y'an dɛmɛ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ surtout silamɛya ta ka côté la o tɛmɛnen kɔfɛ nafaba min bɛ ko in yɛrɛ la n'o ye fɛn fanba ye o ye maa minnu bɛ ka siran n'i ko Mali maaw jaa bɛ tigɛ o jatigɛ in bɛ se ka ban cogo di k'a fɔ tiɲɛ tɛ k'a fɔ a ye attention gɛlɛya de b'u kan mais jatigɛ in ti ko ye k'a fɔ aw kan ka kɛ comme n'a sɔrɔ jamana don min ti jamana normal ye anw ye jamana normal ye an ye jamanaba de ye an ye jamana fana kɔrɔ de ye anw ti mɔgɔ kura ye ni silamɛya yɛrɛ don anw bɛ silamɛya depuis 7e siècle kabini ciden bɔra ye san 100 fɔlɔ silamɛya b'anw fɛ an bɛ silamɛya dɔn an b'a dɔn fɛn min fana don ti ka fɔ an ye anw ka jamana ye anw ti min dɔn an ma deli ka min donc anw ti foyi fɔ nin cadre kɔnɔ k'a fɔ nin bɛna kɛ anw ka jamana ma ko kura ye non an dɛmɛ an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ mais nin ye fɛn ye anw ka jamana bɛ min dɔn kɔrɔlen o taabolo ye min ye sɔrɔ ta fan ye nin fana bɛ se ka kɛ fɛn ye min ye an ka hôteliw ye min ye an ka économie yɛrɛ ye a bɛ se ka fiɲɛ sɔrɔ parce que jamana wɛrɛw bɛ na arabuw bɛ na olu ka nafolow bɛ na minnu tɛ arabu ye olu bɛ na n'o ye azitɛkiw ye minnu yɛrɛ ye farafinw ye u bɛ na u n'u ka nafolow bɛ na o nafolo mana fara ɲɔgɔn kan a mana kɛ cogo cogo dɔ bɛ to an ka jamana kɔnɔ pour que jamanadenw u bɛ se ka hɛrɛ kura sɔrɔ. Ka sanga ni wulikajɔ ye min kɛra Gawo marabolo kɔnɔ araba tɛmɛnen Mali jamana politigiw ma ɲɛmaw société civile ani kɔrɔnfɛla jɛkulu minnu ni olu ye bolonɔbila kɛ Algérie bɛn ka sɛbɛn kɔnɔ bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ nisɔngoya kɛnɛ dɔ kan sibiri sɔgɔma walasa k'u ka nisɔngoyaw jira ka sanga ni wulikajɔw ye minnu bɛ ka waleya an ka jamana kɔnɔ yan nɔ ani ka labana ka tasi bila mɔgɔw ye minnu ni tora an ka jɛ an ka ɲɛmadaw sɔrɔlenw fɛ. Asi don dɔn ka da min kɛra Gawo araba tɛmɛnen don fɛn kolonba don ka denmisɛnninw 70 ni kɔ 80 bɔnɔnin na fɛn min ye fɛnjuguba de an ka jamana kɔnɔ yan an ka wuli k'an jɔ an ka parti politique an ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma parti ko tɛ opposition ko tɛ majorité ko tɛ Mali ko de don Mali ɲali n'a dilali ko de don Mali ka kɛlɛya ko de don an k'an bolo di ɲɔgɔn ma
an k'a fɔ min kɛra an tɛ jɛn n'a ye an ma sɔn a ma an tɛ sɔn a ma. N ye min fɔ n ko an ka bi ɲɔgɔn dalajɛ nin ye ŋaniya yira de ye k'a ye fatuba min kɛra Gawo ni a sera mɔgɔ 50 ma n b'a dɔn fana caman y'a fɔ ko a bɛ se ka se fo mɔgɔ 60 mɔgɔ 70 ma aw yɛrɛ y'a ye jɛnajɛ kɛra kunun Gawo an ye mɔgɔ 52 de enterré donc nin b'a fɛ k'a yira nin terrorisme kɛlɛli la parti ko t'a la mɔgɔ ko t'a la si fana t'a la nin ye jamanadenw bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka hakili di ɲɔgɔn ma cogo min na an bɛ se ka terrorisme kɛlɛ. Bi ye don min Mali bɛɛ de ɲɔgɔn sɔrɔ cɛ ni muso parti politique opposition majorité ani société civile k'a fɔ ko min y'an ka jamana in sɔrɔ bi a ka kan ka wuli ka jɔ an ka tigɛ di ɲɔgɔn ma minnu bɛ ka nin kɛ a b'u kɔnɔ ko n'u y'a kɛ k'u bɛ se k'an ka jamana tila o m'a faamuya au contraire o kɛra miseli de k'an kala ɲɔgɔn na i y'a ye opposition ka chef de file tun bɛ yan majorité société civile tun bɛ yan nɔ an ɲini maliyɛnw bɛɛ fɛ an ka tigɛ di ɲɔgɔn ma n'an y'an tigɛ di ɲɔgɔn ma a ka ca Ala fɛ ko n'i ye basa dɔ to ko la a kɛra de n'an y'an tigɛ di ɲɔgɔn ma ka jamana nin sauver parce que Mali nin y'an bɛɛ de ta ye fɛn t'an bolo ka tɛmɛ Mali kan minnu b'a fɛ ka jamana nin ka processus de paix retardé n'an farala ɲɔgɔn kan o tɛna se ka kɛ wa n'an farala ɲɔgɔn kan ka ca Ala fɛ fana Ala b'an dɛmɛ donc ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn jeunes musow bɛɛ an bɛɛ ka Mali sauver parti politique côté nin ye jamana ko de ye n'i y'a mɛn parti la o b'a sɔrɔ jamana de bɛ yen n'i y'a mɛn fanga la o b'a sɔrɔ jamana de bɛ yen n'i y'a mɛn société civile o b'a sɔrɔ jamana de bɛ yen c'est le pays qui est en menace et menacé plutôt donc ka bɛɛ wele ka bɛɛ k'i tigɛ di ɲɔgɔn ma an bɛ foli lase Mali responsable bɛɛ ma an ka dugawu k'an ka jamana ye an ka bolo di ɲɔgɔn ma Ala sɔnna ma an ka jamana bɛ sankɔrɔta. Bi yɛrɛ de kosɛbɛ kosɛbɛ an y'a dɔn ko fɛn min ye Mali ko in ye min ye opposition ko ye min ye majorité ko ye bɛɛ lajɛlen y'a tɛgɛ di ɲɔgɔn ma bi Mali ko in na ka se nin kɛnɛ in kan yan o kɔni kɛra wasa ye mais wasa kɛra dusukasi kɔnɔna na an bɛ dugawu kɛ taabaw ye Ala k'u dayɔrɔ nɛɛma olu ye mɔgɔ ye mɔgɔ minnu bɛ anw lakana jamana in kɔnɔ yan nɔ ni nin ko in kɛra a ka kan an ka se yan ka se ka welewelekan bila ka dugawu kɛ u ye Ala k'an fama ni ɲɔgɔn ma Ala k'an fama ni ɲɔgɔn ma parce que mɔgɔ b'a fɔ Ala ka i fama saya de ma Ala n'o tɛ o se ka bali o n'a kɛcogoyaw fana de don Ala ka an sɔn limaniya la Ala ka hinɛw la k'u dayɔrɔ suma an n'u bi jami na Ala k'a nɔgɔya Ala k'an yɛrɛ ɲɛ k'an t'a don makɔnɔ ci b'a kan ne kosɔn sallallahu alaihi wasallam. N bɛ fɛ ka min fɔ u k'a dɔn k'a fɔ bi Mali la Mali bɛ ko de camancɛ la ko min bɛ taa Mali yɛrɛ kɔ kan donc analyse miiri kan ka kɛ n'o de ye Mali bɛ situation camancɛ la min bɛ taa Mali dɔrɔn kɔ kan donc jamana bɛɛ dun ka sigi kun ye k'i ka jamana ka intérêt défend k'i ka jamanaden ka intérêt défend ɔ ni armée fɛnɛ b'i bolo armée ka baara kan ka taa o sens fɛ surtout an ye pays souverain de armée régalienne de b'an bolo donc an ka armée ka action a n'a ka décision a n'a ka fɛn a bɛ fɛn fɛn poser terrain kan comme action o bɛɛ kan ka taa Mali ka intérêt uniquement dɔrɔn de sens fɛ yɔrɔ min attaquelen filɛ ni mouvement fɛn min attaquelen filɛ a bɛ fɔ a ma de ko MOCU fɛn de don accord kɔnɔ min bɛ accord ko bɛ bila segin kɛ ka kuma kan mais an t'o ɲini an bɛ fɛ a ka faamu dɔrɔn ne nin yɔrɔ sugu ninnu tora ka attaquer an tɔ bɛ siran an bɛ jɔrɔ. Bon ne yɛrɛ bɔra an ka village de la ka na nin kɛnɛ kan k'a jira k'a fɔ an ka jamanaden minnu bɛ yen ni kasaraw sɔrɔ Gawo k'an ka dusuma kasa jira k'a fɔ ne yɛrɛ fɛnɛ fasoden ɲuman an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ Mali ko de la ni Mali bɔra yɔrɔ o yɔrɔ an bɛ bɔ yen hali n'an joli bɛ bɔ hali n'a sɔrɔ an ni bɛ to Mali ko de la an bɛ to de la bon weleweledakan min bɛ bolo ka se jamana ɲɛmɔgɔw ma o ye u ka fɛɛrɛ kɛ cogoya sugu bɛɛ la n'a fɔra ko accord de paix de bɛ yen vraiment accord de paix a bɛ se ka lawaleya cogoya min na u ka position bɛɛ sigi o sen kan pour que u ka se ka lawaleya et puis u ka an ka cɛdenw n'o y'an ka wolomasiri tabaw ye n'an b'a fɔ o ma ko surasiw nanzarakan na yala bi ma ne bɛ fɛ ka min ɲini jamana yɛrɛ ɲɛmɔgɔw fɛ u ka fɛɛrɛ kɛ jamana u bɛ bila condition na cogo sugu la u ka se ka jamana défend su fara tile kan an dalen fara an jɔlen kan maliden bɛɛ ka jɛ k'i bolo di ɲɔgɔn ma ka da la k'a fɔ jamana in tɛ kɛ foyi ye ni an yɛrɛ de tɛ an tɛ se ka kɛ foyi ye n'an yɛrɛ kun tɛ mɔgɔ si tɛ se ka jamana in bɔ nɔgɔ la ni malidenw yɛrɛ tɛ. Jɛɲɔgɔnya min bɛ Mali jamana ani Turki jamana ni ɲɔgɔn cɛ o kadara kɔnɔna na Turki jamana baarakɛlaw olu ka lafasajɛkulu ma ɲɛma dɔw bisimirara an ka jamana kɔnɔ yan nɔ Mali jamana baarakɛlaw olu ka lafasajɛkulu ma ɲɛmaw fɛ UNTM ani CSTM a kɛra sibiri don de ye Pankuru jiginyɔrɔ la Bamako Senu Amadu Kamara Ibrahim Kulubali an ka ɲɛmada sɔrɔlenw fɛ.
Mali barakɛlaw ka kuluba min bɛ an ka jamana kɔnɔ INTM n'a ɲɛmaa ye Yakuba Katile ka tɛmɛ ni a ka bolofara min bɛ an ka jamana kɔnɔ n'o ye CSTM ye u jɛlen bɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka wele bila u ka kulu ɲɔgɔnna min sigilen bɛ Turki jamana kɔnɔna na u n'u ka bolo di ɲɔgɔn ma kɛ ka fɛrɛ ani dabalu tigɛ ɲɔgɔn fɛ yaasa u na se ka bɛn ani kɛlɛya kɔnɔna na min bɛna kɛ sababu ɲuman ye nin kulu fila bɛɛ lajɛlen ma. Turkikaw olu na tali kɛ fɛn minnu bɛ Mali kɔnɔ syndicat ko hokumu kɔnɔna na i n'a fɔ Mali yɛrɛ taw olu fana na jateminɛ kɛ Turkikaw u ka lafasali kulu u bɛ baara jumɛn kɛ wulikajɔ jumɛn b'u bolo nin na kɛ hakili jagabɔ ye nin kulu fila ni ɲɔgɔn cɛ. O kadra kɔnɔna na an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko bi sɔgɔmada in na Turki syndikaw ka ɲɛma saba bɔɲɔgɔnko sera an fɛ Mali kɔnɔna na na u bisimilara Yakuba Katile ale n'a tɔɲɔgɔnw fɛ min kɛra nisɔndiyaba ye bari sabu k'a da kan dunanba ninnu u bisimilara karama ani bonya kɔnɔna na wa tile saba u n'o kɛ an fɛ Mali la yan u ni Yakuba Katile ka fara nin kulu fila n'o ye UNTM ani CSTM ye a ɲɛmaw u n'o na hakili jagabaw caman kɛ ka baaraw boloda ɲɔgɔn fɛ ka fɛrɛ ani dabalu tigɛ ɲɔgɔn fɛ k'a ta ka ɲɛsin u ka tɔndenw bɛɛ lajɛlen ma. Turkikaw u kɔni nisɔndiyara kosɛbɛ u nalen Mali la bari sabu k'a da kan Mali syndicat ɲɛmaw u ye bonya ni karama min ta ka ɲɛsin u ma k'a daminɛ an ka pankulu jigi kɛnɛ na ka na se fɔ u jigiyɔrɔ la an ka dunan jigisoba kɔnɔna na Hôtel Radisson ni baara ninnu bɛɛ lajɛlen na sɛmɛntiya ni tile damadɔ kɔnɔna na o dunan jigisoba in kɔnɔ Yakuba Katile ale n'a tɔɲɔgɔnw u nisɔndiyalen u ko dunanbaw ma ko aw bisimila ko aw ni an bɛ kun. Sefa wari miliyɔn 135 ONG Islamique El Faroukou u y'o de ta k'o kɛ dɛmɛɲɔgɔnya ye ka ɲɛsin falatɔ caman ma. Kɛnɛ dɔ sigira sen kan u fɛ walasa ka nafolomugu in ta ka di a kɛnɛ sigira sibiri don de ONG El Faroukou a yɛrɛ dagayɔrɔba la Amdalaye Asi 2000 kɔnɔ Bamako Usman Sogore Seydou Ɲare Sherifula Jabarani so tɔgɔ la an ka ɲɛmaadɔw ka sɔrɔlenw fɛ. Alisilamɛya dinɛ ani dusukunjaleya walew ka jan ɲɔgɔn na i n'a fɔ jɛgɛjala ani baji o baara cɛjugu minnu bɛ ka kɛ banbaciw fɛ diɲɛ fantan ani naani ni alamadenw jeli bɔli ye ni dinɛ tɔgɔ ye a bɛ wajibiya silamɛ ɲuman bɛɛ kan k'o baara cɛjugu in kɔ ka galotigiya ni sira bɛɛ lajɛlen i n'a fɔ o misaliw dira ONG Islamique Al Faroukou fɛ ka don yatimɛden 818 jigi kɔrɔ ni miliyɔn 135 bilalen u ka bolo kan k'a jira k'a fɔ alisilamɛya ɲɔgɔn dɛmɛ ani ɲɔgɔn kanu dinɛ don. An bɛ kɛnɛ min kan bi yatimɛ 400
ani yatima den tan shegi olu yo de ta ka parene a famba be Bamako yan no nga dobe yam baflebe dobe yam folila dobe kai dobe mofti nga belelba be Bamako ya min be Bamako ya no bita keme saba ani binani na bara min bambolo binango mo keme nani ani mo tan shege no ya bela jelen fala nyonga na folo min nana la ana folo nye million keme ani million pisaba ani million duru million keme ani million pisaba ani duru wode betla oni nyonche muna parce que jubei a charité no ye ONG min be on demain ale ONG be dili ke sanna chien kelende comme anga yatime barakelo nyamogo e min fo donc na dira nie 2016 tay 2016 min bana no sam bana pewo be na flo blakana wala on be planning ke akachala janvier kono mais akachala nin planning kera do be soroke mago be ambi amba do mi den sabaten nan be minum bolo do ye million kelen soro do ye million kelen na kum fana yere soro o temelen ko fe baray atega ta chogo shila nambe mambolo fara nyonga bela jelemba do demsenka lamo ko nyuma na folo kote na folo ya la fem fitini de na folo bisega mo deme iki ka adama de fen do teme na folo kote de bangi baw ku hakilito yoro la kosobe ni keneni alfaruku abi bara munuke sigida ire wali sirafe o kene do e keneni noyi mamunu mi ni Allah subhanahu wa ta'ala yulla jarabi umansa ufanfe iba soro chama mi umansa tagala kutu munun tagala mera diri alaka hinawla wala usrafe alfaru be deme do lase uluma o deme ni senfe iba soro buru fara kilinte nganie abulu fara dodi no ya abulu fara flanai no ye jamiyatu dubai al khairiyya alebi mamunun deme ola o kene kan sigatala alfaruku kan gafo nga mamunun fana be no lube deme ni ke ka lasauma olu kan ka fami Allah subhanahu wa ta'ala dili ala ka bela jelen sara aka ketala ala ku ke aljina sababu yi yatimede munu garsigela ni musaka nunu na u masaw ye foli ani barkada kɛ ka ɲɛsi dɛmɛbaga jɛkuli ma o tɛmɛnen kɔfɛ ani mao ma be ni bara ɲɔgɔnna la walasa maa minnu ka sɔrɔ ka dɔgɔ jamana kɔnɔ k'olu dɛmɛ an sera kɛnɛ min kan a diyara n ye fo ka taa dɔn k'a diyara n ye ne bɛ tɔn mɔgɔw fo n bɛ dɛmɛbaga mɔgɔw fo k'u waleɲuman dɔn u y'an dɔn hinɛ so musow ye k'an dɔn hinɛ so cɛmanw ye denmisɛn ni mɔgɔkɔrɔba an cɛw mun fatura ala ka kisi ni nɛɛma k'u ye an bɛ seli kɛ kira Muhamadu sallallahu alaihi wa sallam an bɛ kɛ sira kan ni kisi nɛɛma b'a ye an denmisɛnninw an'an ka benbaw an'an ka denfaw an bɛ gɛlɛya min kan sababu de la n'a ye min bɛ se ka gɛlɛya ni sabati k'a nɔgɔya an bolo hɛrɛ ni baren kɔnɔna na kuma camanba ti ne fɛ ne b'u fo k'u barikada ala ka bɛɛ lajɛlen kɛnɛman to baaraso la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ kɛnɛ in kan yatimɛdenw ɲɛnajɛw tɛmɛlen kɔfɛ u lajɛra fɛnɛ kɛnɛya tigilamaw fɛ minnu bɛ wele ko association action médecine préventive ni tɔnɔkɔ furaw ani vitamine aw dilenw ma o de b'an sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw lasɔrɔ sanni an ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen kun cɛ musa fɔnba an ka ɲɛ jɔ a ka walawalaliw la Gambikaw ka jamana ɲɛma Yahaya Jami labana ka sɔn maaw ta ma ka bɛn ni juma tɛmɛnen ye janvier kalo tile 20 a ye dantigɛli dɔ kɛ Gambie jabaranin na k'a jira k'a fɔ sigikafɔ o de ɲɔgɔn dɛ wa farafindenw ma n'u k'u da gwɛlɛya la farafindenw ka se k'o ɲɛnabɔ k'o de ɲɔgɔn dɛ bɛnkan banga a bɛ se ka sinsin farafindenw yɛrɛ dama fɛ a k'o de kosɔn bi ale Yahaya Jami a bɛ jamana ɲɛmaaya bila a ka dantigɛliw la jabaranin na a y'a yira fana k'a fɔ a t'a fɛ Gambie jamanaden si joli ka bɔn a nɔfɛ a bɛ waleɲumandɔnfɔli kɛ ka ɲɛsin Gambie ka denw ma minnu n'a jɛra ka fanga in kɛ san 20 ani san 2 ka se ka Gambie jamana jɔ Yahaya Jami y'a jira k'a fɔ
maa ka bagabagali ma ale kɛ ka fanga bila jamana yɛrɛ mago bɛ basigi min na ale y'a dabɔ o de kama o kumana ale bi wakili do dali masa de la ni ka labana ka foli ni waleɲuman dɔ ta k'a lase Gambi jamanaden bɛɛ lajɛlen ma hali bi Gambi jamana ala k'a kɛ jamana sinsinnen ye maaw kɔni bɛ k'u yɛrɛ ɲininka bibi na yala Yahaya Jammeh Gambikaw ka jamana ɲɛmaa bɔko min ye nin ye fanga la ka sabu kɛ farafina tile bi yanfa jamanaw ka tɔ communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest CEDEAO ka wuli ka jɔw n'u ka ngwaraw dali ye kɛrɛnkɛrɛnnenya surunali donba laba filaw minnu ye taa ni ka segi caya Mauritanie jamana ɲɛmaa ani Laginɛ Conakry jamana ɲɛmaa ni a sɔnna olu ta mɔ a bɛ taa fa jumɛn fɛ o ɲiningali tɔ min bɛɛ nka kunnafoni dɔw n'a mɛn ni a ye duguma sira fɛ k'a fɔ maa min ye Gambi jamana mara san 20 ani san 2 n'a si bɛ san 50 ani san 1 na bi a kun ye laɲini dɔw kɛ sɔnmakɛ minnu ma farafina tile bi yanfa jamanaw ka tɔ communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest CEDEAO fɛ Yahaya Jammeh kun b'a fɛ a ka to Gambi jamana kɔnɔ CEDEAO y'a yira k'a fɔ kɛcogo t'o la a kun y'a kanu fana fanga bɛ se ka latɛmɛ a nɔnabilaba mɔ ni o ye Adama Barrow ye Yahaya Jammeh kɛnɛ kɛ k'a laɲini fana a yɛrɛ ka ni lakana ko o fana ka lajɛ k'o jateminɛ ale yɛrɛ kelen tɛ a nɔfɛmaw kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna maa minnu kɛra forobaca kɛbaw ye ni olu kɛra masurunamaw ye a ka fanga kɔnɔ o tɛmɛnen kɔfɛ surasiw minnu ni olu kɛra masurunamaw ye ni olu dɔw taara kɛ a lapasabaw yɛrɛw ye ni mugu ni kisɛ ye fo ka taa se nin waati laban ninnu ma olu ni kun bɛ se ka kisi cogo min na Gambi jamana kɔnɔ a y'a laɲini CEDEAO mɔgɔw ka jateminɛ kɛ olu la Gambikaw ka jamana ɲɛmaa Yahaya Jammeh a bɛna taa fa min fɛ o ma dɔn fɔlɔ nka sɔmiw bɛ ka jira k'a fɔ don tɛmɛnenw na Marɔku jamana kun y'a laɲini n'a bɛ se ka taa Marɔku jamana kɔnɔ ka sabu kɛ a furumuso o bayanfan fɛ balimaya bɛ sɔrɔ a ni Marɔku jamana ni ɲɔgɔn cɛ Laginɛ Conakry min ni o fana ye a masuruna jamana ye wali kelen Mauritanie a kun bɛ se k'i dɔn ka taa ninnu bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ min ma na ja a bɛ taa bisimila minɛ ye nka caman gɛmɛ k'a jira k'a fɔ Alpha Condé Laginɛ Conakry jamana ɲɛmaa a ka ca ala fɛ a bɛ sɔn ka taa ni o de hakilinaw ye ka sabu kɛ balimaya dɔw fana n'a ye ani Laginɛ Conakry jamana fana ni ɲɔgɔn cɛ Marɔkukaw ka wasabulon jumadon janvier kalo tile 20 u y'a jira k'a fɔ Marɔku ma ɲɛmaaw ka laɲini Marɔku jamana ka segin ka don farafina tɔnba Union Africaine kɔnɔ ko jɛn bɛ kɛ ni a ye farafina tɔnba Union Africaine ka ɲɔgɔn bɛba min bɛna kɛ janvier kalo tile 30 n'a tile 31 an n'o cɛ tɔ ye tile 10 ye waati koronnen kun don Marɔku jamana bolo o de kosɔn sariya sen min bilala ka taa di Marɔku wasadenw ma arabadon u bɛɛ lajɛlen jɛra k'a jira k'a fɔ jɛn bɛ kɛ ni a ye o araba dugujɛ alamusa wasabulon u ko yɔrɔ min ma ko chambre de conseiller olu y'u bolo kɔrɔta ka jɛn ni a ye chambre de représentant o fɛnɛ jɛnna ni a ye Marɔku masakɛ Roi Mohamed VI o ka laɲini kun don ko k'a lajɛ ko in ka teliya barisabu ka d'a kan Marɔku jamana a b'a fɛ cogo bɛɛ lajɛlen la ka don farafina tɔnba Union Africaine kɔnɔ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Marɔku jamana yɛrɛ a jamana ɲɛmaaya sonda don ni o ye gouvernement ntanya ye k'a sabu kɛ hali bi ministres ma se ka sɔrɔ ka gouvernement sigi o ye politiki bina k'u gwɛlɛya ye barisabu ka d'a kan maa minnu kɛn bɛ ka silamɛya diinɛ birifini biri u ka fangaɲini jɛkulu kan ni u k'a ma ko parti islamiste o ye sebaya ta wasanisigi kalataw la o kɛlen don sababu ye ka gwɛlɛyaba se ministre ɲɛmaa ma barisabu ka d'a kan n'i ma ɲa k'i bɛ fangaɲini jɛkulu sɔrɔ bɛɛ ka gouvernement sigi sen kan n'o ye o b'a ka laɲiniw de ta k'u yanga wali kelen k'u jɔ i ye ne bɛ sɔn ka don u dɔn o da fɛ a dɔw bɛ yen a tɛ taa basa ka didenkunu kɔ a n'a ɲɛji kunkurunin bɛ ɲɔgɔn na bawo laɲiniw tɛ kelen ye politiki bina k'u ka kundilaw fana tɛ kelen ye o kɛmɛ sababu ye ka Marɔku gouvernement ntanya nka nin yɔrɔ in min ye nin ye n'a ma ɲa k'a fɔ Marɔku masakɛ yɛrɛ fɛ ko de ye don ka kɛ farafina tɔnba Union Africaine kɔnɔ a y'a fɔ ka gwɛlɛya wasadenw ma ko bɛɛ lajɛlen k'i ka politiki hakilinaw bila kɛrɛfɛ k'a dɔn k'a fɔ nin ye faso kunkanko de ye bɛɛ lajɛlen k'i ɲɛsin nin ma o de y'a to ko in sera ka sabati wasabulon fɛ ka bɛn ni jumadon janvier kalo tile 20 ye an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Marɔku masakɛ a ye fan caman kɛ sennaw ye kɔsada in na farafina jamana caman kɔnɔ wa ka ministre min ɲɛsin bɛ jamana ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw ma araba tɛmɛnen o y'a yira k'a fɔ farafina tɔnba Union Africaine jamana 56 la 40 bɛ yen minnu kɔni y'a jira k'a fɔ u jɛmɛ ni Marɔku jamana doni ye Amerikikaw ka jamana ɲɛmaakura Donald Trump a kɛlen k'i jɔ k'i kale fasodenw ye jumadon a y'a ka sariya sen fɔlɔ ta ni ka jamana ɲɛmaakɔrɔ Barack Obama ka hakilina dɔ bali cogo ɲɛɲini Barack Obama ka fanga kɔnɔ a ye hakilina dɔ ta ni k'a lajɛ maa minnu bɛ yen Ameriki jamanadenw na ni u bolo t'u kɔ sɔrɔ a caman ka furakɛli ko bɛ to ka kɛ karatata ta ye
ka sabu kɛ sendanya ye o kuma na nɔgɔya bɛ se ka kɛ u ye cogo min u bɛ se ka kɛnɛyasow lasɔrɔ ka furaw lasɔrɔ k'u yɛrɛ furakɛ Barack Obama y'a lajɛ ka min ye furakɛli ye k'a jɔ jamanaden bɛɛ lajɛlen ye u k'a ma ko couverture santé universelle nka ko in yɛrɛ jakojugu Amerikikaw ye u ye Barack Obama tɔgɔ ta k'o da kɛrɛfɛ ko Obamacare Donald Trump kabini a bɛ ka fanga ɲini kuma min a ko n'a nana ko a na ko in dabila cogo ɲini wa n'an b'a jujɔ nin ye barisabu ka da ka juma don a ye décret min da ni o ye sariya sen kɛrɛnkɛrɛnnen ye hali n'a ma hakilina in dabila a bɛ kɛ sababu ye sariya wɛlɛ minnu kun b'a kɛli dafɛ ni wajibi bilen kun don a ka kɛ Donald Trump ko k'a lajɛ ko k'o yɔrɔ ninnu nɔgɔya ka bɔ a la yanni ka taa se wasabulon filanan kɔnkɛrɛ ka weteli mɔ barisabu ka da kan Amerikikaw les républicains kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna ni olu ye jamana ko gɛlɛntigiw ye Donald Trump ka fanga ɲini jɛkulu hali n'o y'a sɔrɔla Barack Obama ka nin hakilina in bɛn d'u mɔ bɛɛ lajɛlen jɔngwala jɔlen don a la k'a fɔ fɛn do fɛn min ka ɲi ni k'i b'a bin ka bɔ yen f'i ka fɛn jɔlen de ɲini min bɛ se ka na bila a nɔ na hali n'o ma bɔ o ka surunya a la o fɛn yɛrɛ de bɛ ka ɲini les républicains fanga ɲini jɛkulu mɔɔw fɛ ni o ye Donald Trump n'a nɔfɛmɔɔw ye o kumana don nataw la a bɛna ɲini maa minnu fɛ o ye wasabulon filanan mɔɔw ye kɔnkɛrɛ u k'a lajɛ ka sariya si wɛrɛ ɲini fɛɛrɛ wɛrɛ ka se ka sɔrɔ min tɛ Barack Obama ta in ye Obamacare ka se ka bila a nɔ na min bɛ se ka bɛn mɔɔw fɛnɛ mɔ barisabu ka da kan les républicains Donald Trump ka fanga ɲini jɛkulu kɛ mɛ k'a jira k'a fɔ ko in hakilina don min ka ɲi nka musaka da ka bon jamana mɔ Donald Trump a ma da o mɔ a labanna ka général kɔrɔ min bɛ Amerikikaw fɛ yen James Mattis a y'o ta k'o bila surasiya minisiriso kunna ni o ye secrétariat la défense ye général kɔrɔ wɛrɛ fɛnɛ bɛ yen ko John Kelly a y'o bila jamana kɔnɔna lakanani minisiriso kunna ni o ye sécurité intérieure ye gouvernement yɛrɛ sigili sen ka a gwɛlɛyalen don Donald Trump bolo nka maa minnu ye Amérique politique bɛna ko jateminɛbaw ye olu caman kɛ mɛ k'a jira k'a fɔ les républicains fanga ɲini jɛkulu maaw yɛrɛw de sigi ngundɛ ni Donald Trump ka jamana ɲɛmaya sɔrɔli ye k'o de kɔsɔn ko labɛn caman ma sabati ka ɲɛsin gouvernement kura sigili labɛnni mɔ barisabu ka da kan ko caman dan bɛ k'o kɛ minisiri ye bi yan'o ka kɛ minisiri ye olu dɔw delila ka ɲininka jabaranin na ɲɔgɔnkunbɛ dɔ kɛnɛ kan ka ɲininkali tɛngu u la lahala dɔw kan ani sariya dɔw kan olu minnu dɔw kan ka kɛ minisiri ye o dɔw kun t'a kalama k'a fɔ o sariya yɛrɛ talen don Amérique jamana kɔnɔ o b'a jira k'a fɔ Donald Trump a yɛrɛ ye dɔnnen don ni fɛn min ye ni o ye nafolo ɲiniko ta fa ye homme d'affaires a b'o ɲɛdɔn nka min ye politique binaku ye a t'o ɲɛdɔn wa a yɛrɛ nɔfɛma minnu bɛ yen nɔ ni a b'a fɛ k'olu kɛ minisiri ye olu fɛnɛ caman ye o homme d'affaires kelenw de ye u bɛ nafolo ko ɲɛdɔn nka politique binaku ɲɛdɔn tɛ u fɛ. O de bɛ dan sigi an ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na aw ni cɛ aw ka ɲɛmadali la ni Ala sɔnna a ma laseli nata an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ aw ni ce.